Bamanango koni torimasa kɔrɔ ye wulikajɔ la keba n'a dɛsɛra min na o tɛ nbili bɔ don ye dɛ n'o tɛ ni nbili bɔra don min n'i b'a fɛ ka torimasakɔrɔ ka ko ye dɔn i bɛ nbili bɔ don kɔnɔ keba nbili de ye firifirini ye ni sanji tigɛra min bɛ bɔ an b'a cɛ k'a kɛ tulu la ale yɛrɛ b'a yɛrɛ yira nka a ka di tori fana ye ko janfan n'i y'i jɔlen a la siri de ɲɛna de keba Mali jamanakuntigi mana fɔlɔ min ma Bamanciwale Njugawale kɛlɛli kɛ Mali jamanakuntigi mana fɔlɔ min se kɛ jamana ale lakanani ko la k'a daminɛ Modibo Keyita la ka na se Général d'armée Asimi ma keba waleya in falenna de den kura min wolola la o kɛra janvier kalo tile 17 san 2012 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mɛnakakaw fɛ yen jɛkulu marifatigi minnu tun bɛ yen n'o tun ye MNLA maaw ye n'olu tun ko k'an ka jamana tila olu ni Arsandeni olu taara bin an ka jamana ale Mɛnaka yan fan kan a don hakili b'a la sɔrɔdasi ɲɛma min tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sajo Kamara ale tun bɛ o la a lieutenant kun don keba nin don u ye drapeau jigi k'an ka sɔrɔdasiw k'olu sɛgɛn kosɛbɛ a ma ɲɛ min kɔ olu ye dugu bila kɔfɛ armée tilara ka na don tuguni o Mɛnaka kelen kɔnɔna keba k'a sago sɔrɔ nka a ma mɛn sabula a tun bɛ maaw ɲɛna ko burudamɛ kɛlɛ don ko nin y'a siɲɛ 5nan o wulitɔ y'an ka jamana kɔnɔ ja sen ta Bamanciwale ni Njugawale kɛba olu b'u senkɔrɔ a ko la n'o ye u y'a fɔ min ma o waati la sa ko Al-Qaida bolofara min bɛ yen ni o nana sigi an ka jamana kɔnɔ Akimi ale fana ni min fana tun bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛba a waati o ye Mujoao ye ninnu de taara fara ɲɔgɔn kan ka Agɛlɔgu kɛlɛ kɛ ka Tesaliti kɛlɛ kɛ ka Mɛnaka kɛlɛ kɛ an ka wolomasiri tabaw olu y'u fasa fili kaki nka a ma ɲɛ min kɔ nin dugu ninnu olu bɔra a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Agɛlɔgu janvier kalo tile 24 keba san 2012 nin ye donba ye Mali tariku la dɛ mugu de cira ka ban ka munition ban ka fɛn bɛɛ lajɛlen ban min ye BAD n'o ye capitaine Seku Traoré ale n'a ka cɛdenw n'u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la keba wa halisa u su donnen don min ye Agɛlɔgukaw olu fɛ yen nin baara minnu kɛra an ka jamana a nana tibitaba sɔrɔ o san 2012 kelen kɔnɔna na fanga dɔ nana sigi min ye fangajaso senfɛ ye o senfɛ keba Kidal Tombouctou ani Gao bɛɛ lajɛlen binna avril kalo tile 6 anw tun ɲɛnako min don n'u bɛ yɛlɛma hɔrɔnya ɲini min na n'u b'a fɛ ka Azawadi ko min sinsin a ko taara k'o bɛɛ da sabula ŋaniya min tun b'a kɔrɔ a ka jugu o bɛɛ ye n'o y'a sɔrɔ Modibo Keyita tile la Bamanci jɛkulu kun k'u bɛ marifa ta k'u yɛrɛ ɲini k'u ka sigidaw baaraw kɛ keba a nana yɛlɛma ka na ni silamɛko kuma ye ka silamɛ diinɛko kuma fɔ waati min na Tombouctou ni Gao ni Kidal b'u ka bara kɔnɔna keba maaw to tun bɛ sɛgɛn don o don k'u ka sariya bato ka kulusi surunw don bomosiw ka bila baaraw ka sigi sen kan misiri ka wele nka nin bɛɛ lajɛlen keba kana se bi ma maa min ko ale nana ni silamɛ diinɛ ye a ma na ni kitabu ye a ma na ni kuranɛ ye a ma na ni Ala tɔgɔ kuma ye a tɛ ka silamɛ minnu kan ka don silamɛya la minnu kan ka tubiliko kuma tɛ ka fɔ olu ye gɛɲɛ de bɛ aw bolo marifa de bɛ aw bolo sentigɛ ni bolotigɛ hinɛ foyi tɛ a kuma na ka n'a tɔ laban aw ta kɛra maaw ka sɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen k'aw ɲɛ tana ye o ye keba zen armée wani wulila k'i jɔ ko dɔ kɛra Najɛ bugɔli la ten kɛnɛ ka bi min bɛ yen video montage tɛ se ka o bali kuma dilannenw tɛ se k'o bali nkalon ma munnen tɛ se ka o bali ko tiɲɛ ye min ye bi keba armée de wulila k'i jɔ a waragolo la kuluwo tɛ to
ba momon to dugu yoro to mama be ko be nin ko ina keba duguma ani keneka abela jeleme ka nyini kelekela munun be nulu be keneka kelekela munun be nulu dogole no bi keba ibado ka boko bolo fara kera fly fana ngani keleko ina wa sabula do be ulu ye korole mauye ulu doni nga sisa kura wala na faraka mado dogole no andafe jamana wala ulu be ka musaka du uluma ku ka minye siternu donta moblu sirabaw ka mau jatige ka bela jire nyami yasa fanga ka sega bi keba munu ma bara la keneka no marafa be ulu bolo munu ma bara la bololo srafe munu ma dugu anyogonye dibidibi la ni bela jele nye dona keba musaka kele abe bokoka ka jigi mama ka wa nega juru srafe walma srawre fe ni bela jele nye dona nte wuli nga folo fe ko faga nkala mini arme bora ogunga bi ko tien minye ta de be ka tugu bamanchwele njuga wale keba la fan chaman fe utaru dogo yoro uye fan fenke uye mununu saloke chogo o de la ube boa ka kuma ube puma kalantan fo ube jaw bo ube mogo baga ube mau jasira ube fen chaman fo yasa ka ke ko mun mbe sena bi kwa anye doni nte keba anye doni mali arme de wule no ki jo ko daka sunoga ko bana peu sigingrefe bana siram bana ko tien minye ulutna na gunteli dabla fieu fo minye usago ga soro keba do matna na jare ake kanyana kabna na kenda ndai yep mabe sabula jamana in konnana awne fana ye dugude unye mawbe shi awne chela mawbe mununu saloka awne chela mawbe na jigi awne fei awne be kiwari awdi awne be telefonu nta awne be bara uke anga hakilito anyere la msaka anga sura su demetukumna ni watina kerengreni ala bololo srafe fleni galama mana chinyana ko fa ko chi bema beka oye abe do fara jatike kade bi arme keneno ka bara min siri senani ekeba ka damine kai kana se nyoro jema segu fo kilal ni bara nde be senai bi wulika jo belebele mindo akol lamini na lamaga keba do na tawla imna na yanga dugubaw bela jelen dondaw nu ukrefelaw la bara kurab na sigi senga arme laini kuramunu fana ke oye surasu re bela jele ube dugula uye polisiyo uye gendarme yo uye garde yo uye fenyo uka faranyanga ka toka wulika joge su anitle donga na bla fieu foni koyi sega soro ala keba o mime ga kebi ani umina ni munu sena ani mamunu nga nego juru sura be ga lame ani berbe ga tabo mamunu kalama anga dugumso na anga duguba la keba o manga ni chale fleni ye dore teke koy anga jado bo anga kodoke anga mau jatiga alibi nga ko tien miye terenga bi keba arbe de bisafe arme de wila ki jo arme de be ka chesri arme de be ka bara oke arme de ko sasa anfana jore miye faso de yala ango dafa ni kibara nyumai ni kibara sanuma ye ni wulika jo ye ni chesru ye ni dugaw ye ni bato ye ni anseko bela jelenye yasa jamana rebe ka min nyini anga sega o soro keba te komi eni dogoni ga kele de isigire la ka dongo de be ka daso tere dono la tege nyebe ki yere la ango fana famu ko kera chogo anga na chien dugu dono kadi dono mandi wati do be geleya anga ni be blanku na ka donga fo ame mina anga laini e miya ango nyini ko don sino bi alhamdulillah rabbil alamin arme be ka minge bi na kun damne na tan sama soro ko ino gara ko sebe ntafa bana de ngap men no ga ko sebe mi me sena bi para mi me sena bi wulika jo me sena bi suni tle ninu mun kera wati janke ba sama soro ko ino gara ko sebe wasisa bolojigi fana kana ke la yini emiye ubeka ta sira fe dugudo ngu joro la alni munu muwe fini fale kana do bamako kona na nga dugumso ngona na ay tu ko fo na sigana ma fenfe ay fo fama onyina abeke anyere ka lakana ananga lafia de kama sabula ore anfona jamana don joroi akoy na absika kume togomi nonte fere mun tume nunu mbolo ala be ka no ya togomi anfona ka anji janga chesri
surasiw n'u ka marafa an yɛrɛ n'an ka se an n'an ka ko faamuya cogo ani an jɔyɔrɔ keba diinɛmɔgɔw n b'u wele kɛnɛ in kan yan u jɔyɔrɔba bɛ ko in na han fasoden bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la sabula diinɛ kuma de bɛ ninnu da kɔnɔ kosɛbɛ ala tɔgɔ de b'u da kɔnɔ kosɛbɛ u ka ko caman bɛ sinsin ni kuranɛ kolow ni fɛnw de ye olu fana ka bɔ u ka ɲɛfɔli k'an ka maaw ye minisiri min bɛ yen n'a bɛ diinɛ ni bato kunna a ko a ye kalan kɛ mɔgɔw kunna keba ko ni waati gɛlɛmanw sera ko min ye moriw ye ko kalan kɛr'u kunna u ka bɔ u ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye maaw ka se ka faamuyali kɛ n'o y'a sɔrɔ kalan in ye nafa ɲɛ u ye nin y'a waati ye minisiri min fana bɛ yen k'a bɛ sifinw kunna keba a ko a ye maaw labɛn ka kalan kɛ maaw kun u ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin y'a waati ye u ka bɔ u ka fara jamanaden tɔw kan an ka u ye minisiri bɛ musow ka ko kunna ale fana ko u ye kalanw kɛ u ye fɛnw ɲɛfɔ musonganaw ye u y'u labɛn keba u bɛɛ lajɛlen bɔ waati de sisan ye k'a yira k'a fɔ kalan mun kɛr'u kunna ninjuguwale ni bamajawale kunbɛli la u k'a kɔmasegin kɛ maaw ye minisiri bɛ kunnafonidiko kunna a k'a lajɛ ORTM ka dɔ bɔ tɛgɛrɛ tulo ni dɔn ni yɛlɛ ninnu na an b'a fɔ a ka dabila dɛ nka u ka dɔ bɔ a la i ye Mali tele ta dɔn i y'a bila dɔn don o don tɛgɛrɛ fɔ dɔn ni yɛlɛ u k'a lajɛ u fana ka fɛɛrɛ tigɛ o yɔrɔ fana na baara tɛ se ka ɲɛ dɔw bɛ k'u yɛrɛ sɛgɛ kuma min dɔw dalen n'o ten donc minisiri a k'a lajɛ fana nin wagati ni ne maa ma falenw wele waati ye fana ka taa an ka jabaranin na ka kow ɲɛfɔ dugudenw k'a faamuya min bɛ sen na ko tiɲɛ a ka fɔ mɔgɔw ye k'a sɔrɔ nɔgɔ ma don a ko la keba n'an bɔra yen kɛnɛ ka baro kɛlɛtigi n'a ka cɛdenw u b'u sɔn kosɛbɛ k'a daminɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min na k'a sira u ye wulikajɔ dɔ kɛ yen ko kununko bamajɔwale kɛbaw kun y'u karansaw ɲɛ nka a ma bɔ foyi fɛ armée ye wulikajɔ kɛ k'o maaw bɛɛ lajɛlen bɔ baara la sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na hali bi k'a lajɛ a ko tɔ bɛ cogo min yanni o fana cɛ Sandare Lambatara Kayi min ye wolomasiri tabaw ye u kun ye bamajɔwale ni juguwale kɛbaw baden olu fana dasi o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na minɛn minnu bɛ u bolo ka se ka olu caman tiɲɛ min ye tɛgɛ dara maa dɔw kan olu bɛ sɛgɛsɛgɛli bolo kan Segu mara fana kɔnɔna dogofirikaw fɛ yen mugu kɔni kɛr'u n'a ye kosɛbɛ nɛgɛ kanɲɛ 4 dimanche ka dugu jɛ sibiri ka dugu jɛ kununko dimanche la o kɛra dogofiri min ye dugu minnu bɛ dogofiri yɛrɛ kɛrɛkɛla la sa an bɛ se k'a fɔ gomakurakaw olu ka fanfɛla la ani falakaw yɔrɔ ninnu kɔnɔna ye kɔni mugujugu caman kɛr'ula ye armée ale ka wulikajɔw senfɛ wolomasiri tabaw ko sa k'a b'a ɲini dugudenw fɛ n'o ye baro kɛlɛtigi ye k'an k'an hakili sigi min ye bamajɔwale ni juguwale kɛbaw kɛlɛli u ɲinini ani ka jamana fantan dali bɛɛ lajɛlen lakana o y'olu ka baara ye keba yan'o fana cɛ an ye Sandare ni Lambatara an y'o taw fɔ nin waati in na sa armée ka baara n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri sanfɛ ani duguma dugudenw de ka se ka se a kɛyɔrɔmadondoba ye ka se k'u dɛmɛ ka armée fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la baara kɛcogo ɲuman min n'o kalifalen don u la nin waati in na halisa u ka se ka dɔ fara o kan keba hukumu kelen kɔnɔna na min ye armée a bɛ ka duguw lakana a bɛ ka siraw lakana min ye bato kɛnɛw ye a bɛ k'olu lakana Radio Mali ale ye ja dɔ bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni Ɲoro Mawuludu kocogo ye an ka taa an ka jɛ ka o filɛ nin ka ɲi kojugu nin bɛ an yɛrɛ hakili sigi kosɛbɛ a b'a to mɔgɔ jugu ni mɔgɔ ɲumanw bɛ woloma ka bɔ ɲɔgɔn na parce que an natɔ sisan u y'an jɔ u ma baasi f'an ye k'an ka minɛnw dayɛlɛ u b'a lajɛ n'an ye minɛnw dayɛlɛ u ma baasi y'a kɔnɔ u yɛrɛ kɔntana u ko an bɛ se ka taa n'ala jɛra n'a kɛlen bɛ u fo halisa ala ka kɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan kosɛbɛ ala ka u lakanda ala k'u kisi o de kɔni ka di ne ye kosɛbɛ ne kɔni kɔntana nin na kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ parce que munna ja farinyara n y'a dɔn sisan kɔni alhamdulilayi basigi bɛ Kayi ala ka n'u bɛɛ dɛmɛ. Aw bɛ ka nin kɛ faso kɔ de kama an bɛ taa da sisan mais aw bɛ nin na mɔgɔw de kama lakana mɔgɔw u ko jija dɔrɔn an bɛɛ ye maliyɛn de ye. Patrouille bɛ fan bɛɛ patrouille taara Segala patrouille taara Borigopela patrouille taara Diboli pour que population hakili bɛ se ka sigi cogo min na pour que population bɛ se ka bɔ k'a ka activités mener sans être inquiété.
o de y'anw ka baara ye tant que ni population ma lafiya anw tɛ se ka lafiya parce que nous avons opté cette tenue ka jamana in k'a défend maa jugu minnu bɛ na k'u bɛ na bin population kan an bɛ jɔ n'u ye don min na ka attaquera population bɛɛ de bɔra ka faamaw dɛmɛ ko faamaw bɛ sa yɔrɔ min k'olu yɛrɛ bɛ sa yɔrɔ n y'a fɔ n ka cɛdenw ye an kana population mafiya an ka hakili ɲuman d'u ma parce que bɛn de ka fisa ani ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ye anw bɛ yan bi population de donc o la sa an kan ka fɛn o fɛn kɛ pour que lafiya bɛ se ka na population ma bɛn bɛ se ka na ani ɲɔgɔn cɛ comportement dɔw bɛ yen an b'o bɔ an ka baaraw la. la sɔrɔsiw tɛ se ka fo ka ban an b'o fo ka dugawu k'u ye hali bi ala ka kunnawolo d'u ma ala ka sankɔrɔta d'u ma u taala kun bɛ fo diɲɛ ma k'an lakana fo yan basi ma mɔgɔ si sɔrɔ donc halisa fana an segintɔ min filɛ nin ye k'u b'an bilasira fo an se yɔrɔ la donc vraiment u tɛ se ka fo ka ban quoi o cɛw ni baraji. foyi tɛ an bali ka na alhamdulilayi an bɔra bamakɔ ka na yan fana alhamdulilayi a ɲuman tɛmɛna an bɛ ala deli an ka segin ka taa ɲuman na ala ka barika to dugu kɔnɔ ismu mawludu mɔgɔ si tɛ se k'a bali maa si tɛ se k'a bali an b'a la inshallah fo ka taa diɲɛ dan an b'a la mɔgɔ si tɛ se k'a bali. an ma baasi sɔrɔ an natɔ an nana an ma tɔɔrɔ kɛ foyi t'an na ne b'a fɔ ten nin dugu ɲɛ halisa ala ka sini kɛnɛya d'u ma ka barika d'u la u bɛ baara min na halisa an bɛ dugawu k'u ɲɛ ala ni kira k'a kɛ buye yɛrɛ kanu kosɔn sɛkinɛ kanu kosɔn seba ɲumanw kanu kosɔn ala ka kisi ni tanga d'u ma. o ka institution kɔnɔna na baara in a kɛra bakuruba 3 kɔnɔna na bakuruba fɔlɔ tun ye jumɛn ye ka taa ka mɔgɔw k'u sécuriser sira kan walasa ka se u ka alabato yɔrɔ la filanan alabato kɛnɛ yɛrɛ waati kɔnɔna na an ye baaraw boloda walasa alabato yɛrɛ bɛ se ka kɛ ka ban ka ɲɛ hɛrɛ ani baden na o tɛmɛnen ka bɔ yen an bɛ sabanan de kɛnɛ na tan n'o ye o sigili fana ye an fana ye wulikajɔ caya ka sigili kɛ u bɛ se k'u protéger cogo min walasa u bɛ se ka alabato kɔfɛ ka bɔ yan k'u ka denbaya sɔrɔ hɛrɛ ani baden na nka baara in an kɛlen ma kɛ dɛ sabu ka da kan avion sanfɛ kɛlɛcɛdenw o tun b'an bolokɔrɔla la a bolo kɔnɔna na su ani tile duguma cɛdenw fana an wulila an ye baara kɛ walasa waati min bɛ se ka kɛ komi a yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na nka alhamdulila n tɛna se ka bɔ kuma kɔnɔ fiyewu fiyewu ni ma ɲɛmɔgɔw fɔ u ka wulikajɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ sabu ka da kan n'i y'a ye baara in yɛrɛ sera ka lasɔrɔ tan ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ don ani ka population fana an ka karamɔgɔw an b'u fo kosɛbɛ k'u waleɲuman dɔn an b'a laɲini kɛ population fɛ u ka continuer k'an soutenir walasa baara bɛ se ka ɲɛ an bolo k'a dan tɛmɛ i n'a fɔ a b'an bolo cogoya min na.